Kalo saba sɛgɛnna fiɲɛbɔ kɔfɛ kalandenw yɔrɔ kalanwuri baaraw olu nun dola bi ntɛnɛ Mamadu Konate kalansoba la Bamako premier ministre ka nɔlabila fɛ n'o ye Abdoulaye Maïga ye. Nga an ka jateminɛw sen fɛ kalanso caman de bɛ minnu ma walantaw daminɛ fɔlɔ ka sababu kɛ gɛlɛya damadɔw ye. Ini Massa Sise bɛ kalanso la karamɔgɔw olu kɔni m'u kunbɔ ka caya. Jongo Traoré ale ye o kalanso ɲɛmaa ye. An ka école ta an yɛrɛ tun bɛ min souhaité la a ma kɛ ten dɔɔni parce que écoledenw kɔni nana e yɛrɛ ɲɛ b'a la écoledenw nana mais n'i y'a mɛn écoledenw école karamɔgɔw fana donc école karamɔgɔw ma na ten u ko vraiment a ka d'u ye u ka arriéré prime ni fɛnw ka sara n'o o ye kelen filanan fila an filɛ yɔrɔ min na sisan a caman ma sara de. Bamako nɛgɛ kaɲa 8 waati kalanden caman kɔni y'u kun ɲɛsi u ka kalansow ma. Ni ka walantaw daminɛ hali n'a sɔrɔ écolesow olu ka labɛnw ma sabati. Umu Sakɔ 6e année écoleden don Amazon kalanso la Cité de Niger la. Mat sɔgɔmada na an matige ani fɛn ECM gɛlɛn ka cɛncɛn ji na mɔgɔ bɛ ka taga ma la bi a bu me kuru kɔnɔna la. Issa Sise 7e année écoleden don Amazon kalanso la. Professeur Flamme o de nana ko école la. Mun ye kalanden somɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don ɲina école taabolo la ko sabula grèvew bolodala ka sɔrɔ kalan o ma daminɛ fɔlɔ. Tatu Ture u kana san daminɛ k'an denw ka kalan a daminɛ lagosi bolo n'o kɛra san bɛɛ bɛ lagosi donc an yɛrɛ minnu sigilen filɛ na an yɛrɛ ma sara fɔlɔ koyi an ka lajɛ den masa bɛɛ de ye kelen ye. Donc dépense min bɛ don école ko la wariw bɛ sara fɛn bɛɛ bɛ kɛ finiw bɛ sa sago ka tila ka n'a ye k'a fɔ ko ni sera école la ko maître k'u tɛ ka sɔn ka kalan kɛ ko wari ko k'u bolo da u dusu la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sikaso ni Kayi kalan o kɔni ma daminɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na bi ntɛnɛ sabula Kayi école karamɔgɔw k'u ka laɲini ye Kɛɲɛba académie ɲɛmaa u ka baara bila ka d'a kan k'a kɛla sababu ye k'u baaraɲɔgɔn ni écoleden dɔ bila kiri ka bolo kan u ti kalo tɛmɛnen bagi ɲɛkɔrɔla la. Sikasokaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ olu ka école karamɔgɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka septembre sara k'o ka d'u ma. Bamako l'école karamɔgɔ minnu y'u tɛgɛnɔ bila octobre kalo tile 15 sɛbɛn la olu kɔni sɔnna walantan ma bi Bamakɔ ko sabula ko fɔka bɛn o sɔrɔla o ni gouvernorat ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ tali kɛ u ka lajali wariw la. Nga u ye bagabagali kɛ ko sani octobre kalo tile 14 ka se k'u n'u ka laɲiniw ma sabati k'u na baara bila boroda. Mariam Kuyati ka lasigi don Bamako, VOA Bambara.